Jara dugu seliba kɛnɛ sigira sɔgɔma 8h fan fɛ silama jama caman olu taara seli kɛ nin yɔrɔ nin na. O ka imamba mi Abdul Maliki Jenepo ye ale lo ye seli lɔ a banni kɔ a ye cira kelen di Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen ma. An ka yira k'a fɔ bɛɛ ka kɛ jamanaden ɲuman ye, bɛɛ ka kɛ bon citoyen. Jamana bi min fɛ an ka tugu sira kɔ, jamana bi siran fɛn o fɛn ɲɛ an ka yɔrɔ jɛn ka bɔ u ma. Ala taala a bɛ an dɛmɛ n'an farala ɲɔgɔn kan, Ala bɛ bɔ an kɔrɔ n'an fara-farala. Seli banni kɔ a y'a ka laya saga kantigɛ min bɛ sira di silamɛw ma o k'a ɲɔgɔn kɛ. Bi an sera kɔkɔ ka sanbarakɔ ka lu kɔnɔ Bobo Julaso kin naaninan na misigi bɛ jera musow bɛ gadara bɛɛ lajɛlen wasilen don ka to ka seliba kow ɲɛɲini. Sogo bi yɔrɔ bɛɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ tigɛriw bɛ kɛra dumuni dimanw bɛ tobira. Adisa Ziba ale bɛ faniba bulema na a ye kuru don dagara ka sogow kɔrɔta an y'o ye. Tenan ani malo a b'olu tobira bi nin na. An malo ni tenan de tobira. Mais fɛti na ka di a bɛ malo be. N'a y'i sɔrɔ sini kɛ b'a fɔ a ka di kɛ. Ne tɛ bɔbɔ ninnu kɔni o t'an ɲɛnabɔ dɛ. Ayi ni fɛti lon ban na malo de b'a tobira an ka so. O kin kelen na an sera gɛrɛn dɔra olu ye furune balo sigi ba b'olu bolo bɛ kan ka wusu terimanw lo. An bɛ ɲɔgɔn kan de b'an ka dɔgɔ n'o la an bɛ yɔrɔ min na an bɛ san 40 bɔra sigira yan n'o la ni an fɛti kɛ ka ban n'Ala ye sini kɛra dama fɛti ɲuman an y'a kɛ ka ɲa n'o la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ka te min ka baro kɛ. Ɲinan seliba a kɛra ka Burkina Faso to kɔlɔlɔ caman na. Sali y'a jaabi ale ka faamu taara fanga yɛlɛma mun kɛra ten olu ye kɔlɔlɔ caya mɔgɔw ma. Burkina Faso gɛlɛyayɔrɔ ye min ye ni yɛlɛmani cayara Burkina fangaw na gɛlɛya bɛ na parce que baara tigi taara cogo min na ni baara nin tɛ se ka taa ten tuguni baara kura le bɛ sɔgɔ ka na ni baara kura nana ka ban kow bɛ yɛlɛma ni kow yɛlɛmana ka ban a bɛ dɔw favoriser a tɛ dɔw favoriser n'o la dɔw b'a fɔ gɛlɛya bɛ dɔw b'a fɔ gɛlɛya tɛ ni gɛlɛya. Alala Burkina Faso kɔni ɲina saliba a kɛra gɛlɛya caman kɔnɔ wariko fan fɛ. Alidu Wedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.